Salam la famille, an ye ɲɔgɔn sɔrɔ video wɛrɛ la. A ma fɔ ni ye mɔgɔ kura de ye, i kana hésiter, i b'i abonné walasa i ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye k'an ka video natɔw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. Bi an bɛna kuma Mande Princess de kan. A ma fɔ i ka to video kɔnɔ video laban na walasa i ka faamuyali sɔrɔ video kɔnɔ, i ka se a walawala cogo ɲuman na ani a faamuyali ko ɲuman na. Prince Jalo ale bɔra ka dɔnkili dɔ ta Piki kanto ko Faransi fali. Mɔgɔ caman y'a miiri ka taa Mande Princess de. An bɛ don min na i ko bi komi Prince Jalo mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ ale dɔn. N'ale bɛna dɔnkili bɔ, ale bɛ don studio de la ka sɔrɔ k'a filmer ka video kunkurunin bila TikTok kan. An y'a ye k'a fɔ Piki kanto dɔnkili in na kosɛbɛ ko Faransi fali. Komi Prince Jalo ale ni Samasegu ka mankan in hukumu kɔnɔ, mɔgɔ caman y'a fɔ ko i t'a sɔrɔ ko Samasegu k'a ye wari di Mande Princess ma de ko walasa ko a ka ale dɛmɛ. Barisabula Mande Princess delila ka bɔ n'a ye ko Prince Jalo ko video b'o olu bolo, ko Prince Jalo ko a ye Sizi violé de tan. Mande Princess delila ka bɔ n'o sujet ye. Prince Jalo y'i kanto plateau dɔ kan kɔsani in na ko komi k'a ko video b'o olu bolo k'a ka video ninnu bila ko ale b'o de ɲini a fɛ ko bɛ bi ko Mohamed Samasegu ko a fɔra k'a ye mɔgɔ dɔw datugu ni o ye Madu Tolo ye ko k'a da kan ko barisabula ko y'a fɔ ko ni muso di ne ma ko ne tɛ sɔn a la, ko Samasegu ko e ye naloma de ye. Prince Jalo y'a fɔ ko munna k'ale mun y'a muso violé k'a m'ale datugu ko n'a y'a sɔrɔ ko kuma in ye tiɲɛ ye, k'ale dun bɛ ka yala dugu kɔnɔ. An bɛ don min na i ko bi Bamako dugu kɔnɔ ko mɛ k'u ye Madu Tolo minɛ ko datugu ko barisabula k'a ko ni muso di ne ma ko ne tɛ sɔn a la, ko Samasegu ye Madu Tolo datugu ko mɛ k'ale mun k'u bɛ k'a fɔ k'ale mun y'a muso violé ko munna k'a m'ale datugu. Prince Jalo bɛ fɛ ka yira k'a fɔ k'ale ka viol ko kuma ko tɛ tiɲɛ. An bɛ jaabi Prince Jalo ka iti laban in lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Vraiment ça cartonne beaucoup sur ko tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen, kunnafoni dɔ yɛrɛ tun bɛ ka circuler, mɔgɔ dɔw tun bɛ k'a fɔ ko Bilole Cizi ko kuma k'a bolila ko kuma in bɛ ka circuler réseaux sociaux kan, mais a ma se ka fɛn jɔnjɔn sɔrɔ a kan hali bi. An bɛ don min na i ko bi, mais mɔgɔ caman bɛ k'a fɔ ko ninnu ka furu tɛ mɛn si la. An b'a fɔ an ka laɲini tɛ o ye, Ala ka furu kelen kelen bɛɛ lajɛlen mɛn si la. Mohamed Samasegu an bɛ don min na i ko bi a yɛrɛ bɔra réseaux sociaux kan view la barisabula a y'a fɔ k'a tɛna vie kɛ réseaux sociaux ka video kɛ tuguni ko ni a ka video kɛ bannen. Mɔgɔ dɔw y'u kanto ko ale bɛ ka taa Prince Jalo fɛ ko ye artiste di ko Bezi kɔni ko ni ko i bɛ ko ta olu ma k'olu bɛ i bɛ ko dɔ kɛ u bɛ dɔnkili bɔ i la, n'a fɔ u bɛ dɔnkiliw bɔ u bɛ carton ba de kɛ réseaux sociaux kan, ko e dun ye wari ɲinina de i sigilen don Dubaï ko i ka continuer n'i ka wari ɲini. Mɔgɔ dɔw y'o fɔ k'u da Mohamed Samasegu kulo kan. An bɛ don min na i ko bi zikiridala min bɛ ka cartonner sur les réseaux sociaux ni o ye Amadou Kulibali ye, an y'a ye Adama Kulibali ye sakɛ. An y'a ye k'a fɔ ale taara Kuma Jabate fɛ yen. An b'a fɔ vraiment félicitations à lui. N yɛrɛ bɛna jɛ ka fali ja yira aw la. A bɛ se ka kɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ mun ye miiritigi u hakili ma ye ni ne ye fali ye, nin ye fali belebele de ye ta. Ni mɔgɔ caman bɛ ale dɔn Yɛlɛbugu koma la, an bɛ se k'a fɔ Amadou Kulibali taara ale fɛ. Félicitations à eux. Ça c'est la fin de cette vidéo. À plus mes très chers fans, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ video wɛrɛ. Bye.